aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa production jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni wagati in na an bɛ aw ladɔnniya ko aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati sera bamananw ka kuma don n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka e kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o hukumu de kɔnɔna la bi ne balimakɛ kɔni ma se ka yan sɔrɔ nka ne ni Momo n'Ala sɔnna ma an bɛna a bila a dan na Momo an bɛ tigɛ b'a nɔ ni n'Ala sɔnna i ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma Kantuzu somɔgɔw bɛ di o ka kɛnɛ i ka kɛnɛ kosɛbɛ an bɛ Ala tanu Tarawelelakaw dun baasi t'u la alhamdulilayi an bɛ foli di kanubaga ni filɛlibagaw bɛɛ ma ani lamɛnbagaw bɛɛ an b'a fɔ nin ye kunnafoni dɔgɔkun kunnafoni ko kɛra dɔgɔkun kɔnɔ k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ nɛgɛmɔ k'a di limanaw ma k'u to u ka salon kɔnɔ an'u ka baarakɛyɔrɔw la ni y'an sigi kan ye bi o tɛ o don ayiwa Momo yanni an ka don kuma kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna maa min gasi la o k'an to denniya ye o ka yafa dɛ kuma la gasi tɛ ban sisan an b'a f'i ye anw ka baara ninnu a ma nɔgɔn dɛ nka a bɛ ɲa Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ amina yarabi ayiwa Lagare a bɛ bɛn o kana jiginna Momo da degera Lagare fɔli la wallahi koyi sinon ne bangali ye Momo su ye a ma ban wa kosɛbɛ ayiwa min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ne ye colonel Assimi Goïta ye Momo ko ale ye an ka cɛdenw n'o ye an ka balontannaŋanaw ye olu bisimila kuluba yaasa ka se ka an ka drapeau ta ka d'u ma ani ka kuma caman caman f'u ye ayiwa i t'i da don a dɔ la ka ɲɛfɔ an ye Kantuzo Jarama i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na diɲɛ kuru kara tɔgɔla dolantan ale siɲɛ 34nan an b'a fɔ o bɛna kɛ kɔnɔwarikaw fɛ n'i ko kɔnɔwari olu ni anw cɛ bɛ cogo min na bi a kuma ka ca kosɛbɛ ko u b'a fɔ cogo min na ko tiga bɔdon gɛlɛni n'a ma se ka fɛn min yira i bɛ sɔrɔ o tɛ a dɔnkow kɔnɔ ba Maliba faso Maliba anw ka mɔnɛbɔden n'o ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye son excellence le colonel Assimi Goïta sinon Maréchal tɛ wa nin wagati na a bɔra colonel la Maréchal Assimi Goïta a ye wele bila a ka gouvernement maa bɛɛ ma Dr Choguel Kokala Maïga ale ni CNT ɲɛmaa ministre bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taga se an ka fédération malienne de football ani an ka aigle olu senkɔrɔma don baga mun bɛ yen an'u lafasa tɔn mun bɛ yen n'o ye an ka supporters ye olu tun bɛ kɛnɛ kan k'a fara an ka dolantannaw yɛrɛ fɛnɛ kan cɛden 27 mun n'u ka dege karamɔgɔ n'o ye Eric Sekusel n'a ye olu ta a ye u wele ka na an b'a fɔ nin ko nin kɛnɛ ka dɔn wɛrɛ tɛ Mali jɔnjɔn de tun bɛ ka d'u ma n'o ye an ka drapeau ye nin ye laadalako ye ni an bɛ taga nin tɔnba ninnu kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa a bɛ wele bila a ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw fɛ dolantannaw ka turu tun bɛ yen nin ye alamisa don na an b'a fɔ nin kɛnɛ nin kɛra kɛnɛba ye kɛnɛ denbayalenba kun don i bɛ a jate minɛ kunnafoni fɔlɔw la fɛn min ye ministre min ɲɛsinnen don an ka dolantan ko ɲɛnabɔli ma ale ye kuma ta a ye président de la république fo n'o ye son excellence le maréchal Assimi Goïta a y'a fo kosɛbɛ k'a sababuya kɛ a n'a kana bila bi la n'i ye ballontan terrain ye 26 mars ka nafolo bɔ a kun k'o labɛn kura ye ani an ka aigle ka daga min bɛ yen bi n'o ye Kabala ye a bɛ fɔ de ko Kabala kɛra hôtel 5 étoiles ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi walasa an ka dolantannaw kana bɔ Mali kɔnɔ ka taga labɛn kɛ jamana wɛrɛw kan u ka to anw yɛrɛ fɛ yan ka se k'u ka labɛnw sabati o de hukumu kɔnɔna na o foliw kɔfɛ a tilara k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko président ye layiru dɔ ta dolantannaw u ka prime fɛn fɛn tun bɛ jamana la o bɛɛ saralen kɔfɛ n'u ye dolantan k'u ye sebaya sɔrɔ a la ko k'u ka prime d'u ma o yɔrɔnin bɛɛ n'Ala ne ko ala an denw tɛ ne ko anw tɛ segin dolantan na tuguni wa e ma dɔn nin ka di an bɛna t'i tɔgɔ sɛbɛn kura ye ministre mun ɲɛsinnen don fɛn min ye an ka sɔrɔ ko ni nafolo ko ɲɛnabɔli la Aluseni Sanu ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan k'a yɛrɛ sigilen bɛ yan k'a ye kow bɛɛ boloda k'a fɔ Mali aigle n'u ye match o match gagné u gagné na dɔrɔn ko arbitre ko prix o b'a sɔrɔ ka nafolo bɛ u ka jiginɛ kɔnɔ Momo ayi an bɛna t'i tɔgɔ sɛbɛn an bɛna t'i tɔgɔ sɛbɛn kura ye an kɔni ni y'an bolotɔ ye sa fo n'an taluna ayiwa sinon an kɔni an ka mangoro wora o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye dolantannaw ka capitaine Amari Traoré ale fɛnɛ ye kuma ta a ko
son excellence le maréchal Assimi Goïta k'a b'a fo bi a b'a fo sini farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ tɔgɔ la dolantanaw dɔrɔn tɛ dɛ k'a bɛ ka dɛmɛ min kɛ Mali jeunesse ye bi a bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ma u b'o o bonya k'a ye wa k'a dɔn k'a fɔ ale n'a ka cɛdenw n'i y'a ye u bɛ kɛnɛ nin kan bi dɔwɛrɛ tɛ u bɛ fɛ ka taga Mali drapeau k'a ta k'a yanga diɲɛ mɔgɔ k'a ye u seko n'u damanda la wa ko u seko ye diɲɛ fɛn o fɛn u b'o kɛ o kɔfɛ kuma dira kotigi yɛrɛ ma n'o ye colonel Assimi Goïta a ko a bɛ denmisɛnninw fo u waleɲuman dɔn u k'a dɔn k'a fɔ bi surasiw de don surasi minnu don Mali tɔgɔla surasiw don minnu bɛ ka dolan ta n'a bɛ f'o ma ko ballon rond o surasiw don wa maa o maa n'i wulila k'i bɛ taga jamana kuma bɔ i bɛ bila surasigɛ ka minɛ de kɔnɔ ale tɛna na pression foyi k'u kan minnu ja siran sabula u ka baara de don a bi dalen don denmisɛnnin ninnu na maliyɛn bɛɛ dalen don o la a sini dalen don o la wa a b'a dɔn maliyɛn bɛɛ ka confiance bɛ denmisɛnnin ninnu kan a ka kuma laban kɛra mun ye ko maa n'i bɛ fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ i bɛ baara kura kɛ i ma deli ka baara mun ɲɔgɔn kɛ a ye kuma kun cɛ n'o ye a y'o zanaba fɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka balontan aw bɛ ka taga aw ma deli ka balontan mun ɲɔgɔn kɛ aw kan k'o balontan de kɛ pour que ka se ka sebaya di Mali ma an b'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o kɛra alamisadon jumadon an ka dolantanaw yɛrɛ u donna Côte d'Ivoire gun kɔnɔna na u n'u ka labɛn n'u ka masiriw an y'a ye Mali ka labɛn ni maa ta ma kɛ kelen ka sababuya kɛ an ka bɔgɔlan u y'o de don ka taga bɔgɔlan dun kɔrɔ ka bon n'i y'a jateminɛ an ka donsow ka fini don an ka jinɛkɛ dɔ bɛ yen ni jinɛ donso fɛnɛ don Soma Solomani ale fɛnɛ don fini don o dun ye sebaya tigi ye o ye kɛlɛkɛ mansa ye donc mansaya ala ka di an ka dolantanaw ma i bonya b'a la Momo ala k'u dɛmɛ koyi wa n'ala sɔnna ma fɛnɛ a bɛ ɲɛ inshallah Momo n'an bɔra yen an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka feerew koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre de l'industrie et du commerce ye kosɛbɛ olu ye sigili kɛ ka kumaɲɔgɔnya kosɛbɛ ministiri yɛrɛ ale dagayɔrɔ la ka bɛn araba tɛmɛnen ma an b'a fɔ ni lajɛba nin kɛra lajɛ ni ministiri ani jagokɛlaw lafasatɔnba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye direction générale de commerce de la consommation et de la concurrence n'a coro ɲɔgɔn kɔnɔ o ye DGCC u ye ni lajɛba kɛ ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 15 wagatiw ma i b'a ye lajɛ nin kɔnɔna na maabaw caman tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen bi an ka dun ka fa sabatili ani an ka opérateur économique olu camanba opérateur économique a bɛ f'olu de ma ko sɔrɔ bɔsɔbagaw mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ boso olu de ye opérateur économique ye olu maabaw caman tun bɛ nin ko nin kɛnɛ kan ani fɛn min ye jɛkulu min bɛ yen bi an ka boulangerie n'o y'an ka buru dilanbagaw ye olu fɛnɛ ka ɲɛmayaba o fɛnɛ représentant n'o ka président ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye nin ma kɛ dɔwɛrɛ u ye ɲɔgɔn ye ka se ka bɛnkan sɛbɛn de kɛ bɛnkan sɛbɛn mun kɔnɔna na i b'a ye ni maaba ninnu kun bɛnna fɛn dɔ kan fɛn min ye farine fɔlɔ ale tun bɛ sɔrɔ 5000 awɔ farine bɔrɔ kun ye 5000 ye dɛ buru dun kun dabila tɔgɔ Mali la kɔni an tun bɛ yɛlɛma ŋɔmin kan ne ɲɛ b'o de la n'Ala cɛ bon o kɔfɛ ko k'a dɔ bɔ o sɔngɔ la k'a bɔ 5000 la ka na 4600 la tiɲɛ yɛrɛ la i ma ye sa wa jigini belebele kɛ yɔrɔ belebele jiginna la o tɛmɛnen kɔ tuguni fɛn min ye buru yɛrɛ sɔngɔ yɔrɔ buru kala ye 60 ye o boutique ye n'o tɛ boulangerie la 50 awɔ mais an b'a sa boutique de la ko nin bɛ ɲɔgɔn bolo de burutalaw bɛ taga ta boulangerie la ka n'a di kɔrɔbɔrɔ ma an fana b'a san kɔrɔbɔrɔ fɛ o de kɔnɔna na u ye jateminɛw kɛ i bɛ a jateminɛ an ka petit pain an bɛ yɔrɔ min na bi ale seginna ka na fɛn min ye i bɛ a jateminɛ camanba bɔra ale prix la i m'a ye ka na fo 135 francs ɲɔgɔnna la bon i bɛ a jateminɛ c'est comme dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 ani dɔɔni i m'a ye 20 ni 1 ni dɔɔni n'i y'o jateminɛ bon fɛn min ye gros pain ye ale nana 270 francs na 50 ani dɔrɔmɛ 4 50 ni 4 donc dɔrɔmɛ 6 tigɛra ka bɔ ale fɛnɛ la i m'a ye donc o bɛnkan sɛbɛn ninnu olu u ye u bolonɔ bila o bɛnkan sɛbɛn ninnu na et puis ka tila ka n'a ye i b'a dɔn buru ninnu ka dɔ fara u bonya fɛnɛ kan k'a sababuya kɛ petit pain ale kun ye 125 grammes i m'a ye gramme 125 ale bɔr'o la ka na san gramme 100 ani gramme 50 la ayi non ni n'i y'a kɛra ko kɔnɔ k'o don tile 15 kɔngɔ t'i minɛ a t'i minɛ bilen bon fɛn min ye gros pain ale kun ye 250 grammes ye ale bɔr'o la ka na 300 na
ayo kɔni n'i y'o su ji la ayi i b'a fɔ ko kɔmuso n'a ɲu de ye sinon i kelen tɛ se o kɔrɔ ala kana haramu don ani duman cɛ bon o bɛɛ tɛmɛnen kɔ buru yɛrɛ janya ale nana san ka na fɛn min ye santimètre 60 ɲɔgɔn na u nana ni buru y'o la k'a janya k'o bɛrɛbɛn ka tila k'a kɛ belebele kɔgɔlen wa ko i b'a ala bila ka si a tɛ tiɲɛ a kɔnɔ fɛn ka bon o ma kɛ gâteau ye sa wa ayo kɔni b'a fɔ ni kɔngɔ ta tiɲɛni de ni labɛn ninnu bɛɛ kɛra walasa dun ka fa ale bɛ se ka sabati maliyɛn bɛ se ka lafiya cogo min na a ka baaraw taga bolo la an bɛ nin foli di minisiriso ma n'o ye Musa Alassane ale ni fɛn min ye Sejon Dambele ni ale ye DGCC ɲɛmaaba ye nin wagati in na fo ka se an b'a fɔ u ka DGCC kɔnɔna na maa mun ɲɛsinnen don u ka kunnafoni laseli ma n'o ye nin wagati in na Madame Diallo an bɛ foli di u bɛɛ ma u ka nin cɛsiri nin na vraiment sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn sinon maa ninnu u b'u seko la hali bi minisiriso nin ani u ka jɛkulu baaraw ala ka u ka baaraw sankɔrɔta u ye. Amina yarabi. Ayiwa Momo n'an bɔra yen sa ko janvier kalo tile 14 n'o ye bi yɛrɛ ye ayiwa ko an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita san 2023 tɛmɛnen kosɛbɛ e ko a m'o kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ don ɲɛnamayali ye sa wa Kansuzo n'o suga donna mɔgɔ min na e ko subaya nege t'o la kosɛbɛ ba Maliba faso Maliba k'a daminɛ sa fo kurayi fɛn min ye janvier kalo tile 14 o bɛna kɛ Mali ka fête ye fête min kɔnɔna na ba Maliba faso Maliba n'anw bɛɛ y'an fanga di ɲɔgɔn ma cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ka wuli k'a fɔ CEDEAO ni a ka jamana minnu bɛ yen nɔ n'u kun kɛlen don ka ɲangini wale ta ka Mali sɛgɛrɛ n'a ye n'an k'u ma k'an tɛ bi an bɛ tugu an ka transition maaw kɔ wa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye anw ta ye n'a bɛ fɔ a ma ko souveraineté retrouvée o lajɛw de bɛna kɛ nin don ninnu kɔnɔna na an b'a fɔ ministre ka ɲɔgɔn ye ba mun kɛra araba tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna na u ye a labɛnw bila ka kow bɛɛ bila ka bi yɛrɛ kɔnɔ an b'a fɔ nin kɛlɛ nin ye kɛlɛ ye kɛlɛ mun bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma nin ye kɛlɛ ye kɛlɛ bɛ Mali ka se d'a ma an ka finitigiw ka fanga fɛn min ye majugu n'a bɛ fɔ ma ko terrorisme an ye dankarili minnu k'u la yɔrɔ Mali finitigiw an b'a fɔ nin wagati in na kɛlɛkɛminɛnw b'anw bolo i b'o olu ci kan dɔn Kansuzo n'i y'a fɔ sa a bɛna fɔ ko n ye nkalon tigɛ sinon kɛlɛkɛminɛnw bɛ Mali bolo n'u y'a sɔnsɔn k'a bila mugu bɔ kan b'a fɔ ko Sule n'a bɛ taga bi jugu ka bin kan b'a fɔ ko kulusi muguba non an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali an ka finitigiw u y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta k'a di anw ma kan'a tɔ kɛ n'i ko terrorisme ma dɔrɔn ko Mali b'u dogo jona kɛ ala maa mɛ jamana ɲɛmaa a bɔra ka durunin dɔw di o de fɔra o an ka kumakɔrɔw tɛ ko un pays démocrate n'a pas besoin d'armée forte nin kuma ni nkalon kuma dan de ye nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka gɛlɛmasiri tabagaw u ye anw ka souveraineté ta k'a di anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan fête nin ale bɛna kɛ ka sɔrɔ Kidal ale bɛ Mali bolo fête ma kɛ fila ye o kɔni ye n ka yaki de ye o kɔni n b'a dɔn an tɛ yɛlɛ yiri min na hali nara ka taa an bɛ yɛlɛ nara ka taa ni ala sɔnna a ma bɛɛ bɛ nin bila i hakili la janvier kalo tile 14 o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ale ni 22 septembre u tɛ kelen ye dɛ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la nin ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya sugu min ye anw danbe kɛli an ta ye an tɛ sɔn jɔnmaya ma maliyɛn y'o mun yira o de ye nin ye o koromo karili don i bonya b'a la ayiwa Momo nin ko in tɛ wa e b'a dɔn an tɛ taa nin don an bɛ si yen don kodi n'anw bɛ si an kɔni an tɛna koyi n'an tagara an bɛ si yen de Kansuzo an bɛ tɛgɛ yɛrɛ fan fɛ ko kuma man di da kelen na an bɛ taga fɛn min pôle économique ko ancien DG de l'EM ale ni a jɛɲɔgɔnw k'u bɛ fanga ka bolo kan nin wagati in na dɛ kosɛbɛ kɛ Momo arabadon janvier kalo tile 10 san 2024 wole bilala a n'a jɛɲɔgɔn caman ma k'a sababuya kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka minisiri kura min bɛ yen n'o ye Bintu Kamara ye ale bɔra ka fɔ an ka jabaraniso la ko min ye essence ye o bɛ ka tugu EDM kɔnɔna la an ye nin bɛɛ minɛ ko citerne 50 ani
Malika di sa fɛn min don a tɛ se ka don nun kɔnɔ fo a ko ya a kuma ka ca dɛ wa fana ko yurugu caman ko bɛ EDM kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la min ye pôle économique ye ale fana ye ci bila DG ni a nɔfɛmɔgɔw ma ko u kana u yɛrɛ ɲɛfɔ wa hali sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka a ko ka se k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ parce que hali kunnafoniw na a bɛ i n'a fɔ hali ministre kɔrɔ yɛrɛ ko a yɛrɛ fana welelen don k'a ɲininka nin ko ninnu kɔnɔna na bɛɛ bɛ ɲininka i hakilina kɔnɔna an bɛ dugawu de kɛ mun nɔ tɛ ko la ala k'o ɲuman bɔ a la sinon kuran ko nin n b'a f'i ye sisan hali n'i tusora cogo dɔ la kuran bɛ tigɛ nin ko ni ma farati k'a fɔ kuma dɔ ko n'an kɔlɔsi cɛw an bɛ enregistrement na o fana ye tiɲɛ o b'a ko la an bɛ dugawu kɛ ala nin kɔni an ka nin bonya ta an bɛ nin di Kadi ale ni Layima cɛw nin ka girin ne ma n tɛ se nin kɔrɔ n'an bɔr'o la ko Adama Kulubali procureur de cybercriminalité ale ni an kunnafonidilaw an ye ɲɔgɔn ye an ka soba kɔnɔ n'o ye maison de la presse arabadon a y'i da don kungun ni ɲɛɲɛ caman na kunnafoni di bɛna gɛlɛya dɛ a tɛ gɛlɛya Kodisa a tɛ gɛlɛya o ko bɛ cogo di Momo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na araba janvier kalo tile 10 san 2024 Adama Kulubali ni ale ye procureur de la cybercriminalité ale ni an kunnafonidilaw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kumara fɛn caman kan a ye a yira maaw la ko maaw bɛ ɲina fɛn dɔ kɔ k'u k'a dɔn ko min ye bɔlɔlɔsira kow ye ni o ye subahana mansinw ye ko a da sariya dannen tɛ san 2019 ta dɔrɔn ma dɛ depuis kɔfɛ ya oui, il a fait comprendre que la loi ne se résume pas sur la loi de 2019. Donc, ali i ye kɔrɔlenba mun kɛ maaw la n'u y'a susu ka na de taga la ala k'an ta k'a tɛ dan o dɔrɔn ma ko maaw bɛ ɲina min fɛnɛ kɔ i nɔ bɛ se ka minɛ ni cogoya caman ye n'o dɔ ye a bɛ se ka kɛ maa dɔ bɛ taa ka taa i ko fɔ o kɔfɛ ko a bɛ se ka kɛ fɛnɛ maa dɔ bɛ taa damakasi sɛbɛn don i kama finitigilakaw yɔrɔ kana siga dɛ wa o yɛrɛ kɔfɛ fana mun o k'ala bɛ se ka kɛ sɛbɛnfura dɔ bɛ se ka kɛ ɲɛmaa dɔw bolo i kama ko n'o kɛra dɔrɔn u kama u kama an ka taga n'a ye ayiwa a ko baara in kɔnɔna fana na k'ale kelen tɛ dɛ ale ni an ka finitigilaka caman de b'a kɛ ko ni olu yɛrɛ bɛ wele nanzarakan na agent d'officier de police judiciaire Allahu akbar ko ni bɛ minɛ n'olu tuguri kɔ ni donna tasale kɔnɔ u b'a to tasali ji bɛ ka bɔn kɔfɛ k'i labɔ a ma ban wa ayiwa Momo a ko fana ko a bɛ min da maaw tulo kan k'u k'a dɔn ko olu ka baara in ti dan ba Maliba kɔnɔna dɔrɔn ma dɛ ko hali kɔ kan sabula ko n'i y'a jateminɛ maa dɔw bɛ olu bɛ se ka ko dɔw kɛ min bɛ se ka na ni dankari ye ba Maliba yɛrɛ ma caman bɛ ka kɛ k'u to kɔfɛ ka jamana ɲɛmaa buruja ka jamana kɔnɔdenw buruja ka finitigiw buruja k'u to kɔfɛ o caman de bɛ ka kɛ wa k'u k'a bila u kunna ko tɛgɛkɛtɔ dɔw la n'u kumacogo dɔn pu ani pa ye wa fana a ye min fɔ ka da o kan ko k'a fɔ ko maa balilen don ko ka kuma bɔlɔlɔsiraw kan k'a m'o fɔ dɛ nka n'a ma ɲɛ i bɛ kuma i kana dankari kɛ maa la a ko bɛ ka taga cogo min an kɔni n'an ta kɛ ni maa min ko Momo ça va o de don n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de dɛ walayi ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma nka n'i bɛ kuma i kana dankari kɛ maa la bɛɛ bɛ se k'i hakilina fɔ faso ko kan nka k'a ka kɛ bonya kɔnɔna la a ko anw kunnafonidilaw yɛrɛ anw tɛ min kalama ko an b'a kalama ko kunnafonidila dɔw ka sɛbɛnfura sera ale ma yen wa nka u minnu minɛ k'u datugu ko u ye ladilikan de di u ma k'u man tɛ ka kɛ fitinɛ minnu bɛ sɛbɛnfura kɛ awɔ kosɛbɛ an t'o la an t'o la nka Momo n'a i yɛrɛ ɲumanna n'an m'an kɛcogo dɔn a kuma bɛ caya ko o maa ninnu selen u minnu minɛ k'u datugu nka u y'a jira u la k'u man tɛ ka kɛ maaw ye minnu bɛ fitinɛ wuli jamana kɔnɔ k'u ka kan ka futunɛ de lada ko donc ko bɛɛ lajɛlen ka i kɛcogo dɔn ko bɛɛ k'a dɔn tiɲɛ don an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo nka a ka kɛ bonya kɔnɔna la i bonya b'a la kan susu nin tɛ dɔwɛrɛ
nin ye mara de ye k'a ɲɛsin an bɛɛ ma kosɛbɛ kɛ wagatiw tɛmɛna Mali réseaux sociaux kan tusu i tɛ se ka taga a kan sabula e tɛ fɛ ka neni minnu yɛrɛ mɛn i b'a mɛn i tulo la i b'o de mɛn wala i b'a mɛn koyi ni nin bɛ kɛ sababu ye ka dankari o ko ninnu na sisan kɔni an lafiyara nin kɔni Ala ka nin kɛ ɲɛta ye Ala ka baara tagabolo ka a ɲa a kɛbagaw bolo ni an ma kɛ filifɛn ye Ala ka to ka yafa an ma amina yarabi ayi an tɛ fili kɔni sa n'an bɔra o kɔnɔ nin wagati in na an bɛ taga Kidali k'an ka jamana marabaaw k'u ye dun ka fɛn min dun ka fa fɛn caman bila ka taga Kidali kosɛbɛ kɛ o wagati o gɛlɛyaba tun bɛ yen ayi Kidali n'a Maliko ja dɔn sisan n'Ala ka jɛ ye o kow bɛ cogo di Momo n kun bɛna fili sisan k'a fɔ n ko lagare a bɛ bɛn o sinon ne bangali don a ma ban Momo ayiwa min ye Kidali gouverneur yɛrɛ ye ale bɔra ni ye o gouverneur Gamu ye kosɛbɛ ale bɔra k'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ Elhaji Gamu wallahi sabula an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min ta bi ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra nisɔndiya ko ye Kidalidenw yɛrɛ ma k'a dun ka fa ka camion caman k'o fa o la k'o bila ka taa olu fɛ yen camion nin bɔra Tombouctou fo Kidali foyi ma sɔrɔ Mali ka mɛrɛtɛtɛ ayi aw to yen pewu o b'a sanfɛ i y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn armée du Mali n ko i y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ ayiwa ko ni mɛlɛkɛw bɛ ɲɔgɔn susu i kunna de yɔrɔ n'Ala ayiwa a ko k'a nisɔndiyara bi a nisɔndiyara sini wa ko a bɛ min da an ka jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan k'u k'u hakili latigɛ kosɛbɛ ni minɛn ninnu taara hukumu minnu kɔnɔna la yaasa min an ka finitigilaka minnu ni tora la n'u ka denbaya bɛ Kidali ani fana maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔw la Kidali ka taa yɔrɔ wɛrɛw la mais u bɛɛ bɛ Kidali dugu kɔnɔ nka u kun sigilen bɛ yɔrɔ min na u bɔra yen de ko n'Ala sɔnna ma ko a bɛ don a da fɛ k'u k'u hakili latigɛ i bonya b'a la ayi nin kɔni nin ye nisɔndiyaba ye nin dɛmɛ nin diyara an bɛɛ ye surtout Kidali bɛ cogo min na bi u kɛlen don ka mara min ta ka ɲɛsin Kidali ville yɛrɛ kɔnɔna ma tiɲɛ yɛrɛ la u ni dɛmɛ ka kan an bɛ foli di an ka furancɛla fanga ɲɛmaaw ma u bɛ ka cɛsiri min kɛ jamana nin ni Ala sɔnna ma an b'an kun bɔ ji la ka an ka bi baro kun cɛ nin tɛ kunnafoni duman ye Seydou Touré n'an bɛɛ b'a wele ko dugutigi ɲɔgɔlɔn na kɔtɛba la dɔw yɛrɛ k'a ma ko kulu Ala ye ale miniji dɔgɔya kosɛbɛ Momo i n'a fɔ i bɔra ka fɔ cogo min na arabadon janvier kalo tile 10 san 2024 dɔw mɔkɛ don dɔw fa don dɔw kɔrɔ don dɔw furucɛ don hali dɔw yɛrɛ dɔgɔ don ni o ye Seydou Touré bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dugutigi la Momo kabini ni anw dɔw yɛrɛ fitinin u bɛ k'anw ɲɛnajɛ ɲɔgɔlɔn sira kan kɔtɛba sira kan fo ka n'an kɔrɔbaya halisa u b'u ka baara la nka Ala ye a ka baara kɛ Ala y'ale miniji dɔgɔya kumasenni bilala ORTM ka page a bilala o de kan u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ayiwa an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la Momo cɛ in y'a seko kɛ dɛ a y'a seko kɛ art la yɛrɛ yɛrɛ a dɔrɔn tɛ ale fo ka taga se lasidan Ala ka hinɛ a fɛnɛ na ani zankɛ ninnu Momo u ye baara kɛ yɛrɛ an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmaaw ma wallahi ni maa ninnu ni dɛmɛ ka kan sabula ninnu ye anw ka bibliothéque de wallahi tɛmɛ ni kuma ye Momo ayiwa an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ cɛ nin na Ala ka dayɔrɔ nɛɛma a taara ka min to mashallah Ala ka a tali fanga Ala ka di artiste tɔw ma inshallah ayiwa Momo e kɔni ne tɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na sa kosɛbɛ ayiwa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an filɛlikɛ jɛkulu fo ko u ni ce kosɛbɛ u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ an ka page partageli min kɛ u bɛ page emeli min kɛ o de bɛ kɛ sababu ye an ka view bɛ caya wa o de hukumu fɛnɛ kɔnɔ an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka na olu baro sanga ni wagati ka kunnafoni ta k'a bɛn dɛgɛmɔ k'a bayɛlɛma to donkan cɛɲi na ka n'a d'u ma ni Ala ma basi kɛ e ni lagare n'o ye kɔrɔ Musafu ayi ni Musafu ma e bɛ yan sa o ayi b'a bila u kunna an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɔrɔ ɲuman segin ka na a kana kunnafoni di maaw ma ayiwa o tɛ wa ko kɔrɔ ko k'a mago bɛ sɛ n ko kɔrɔ bɛ n kɔ kana n coro dɛ yɔrɔ aw bɛ mɔgɔ bila kɔrɔ bɛ n kɔ ayiwa a bɛ n kɔ kɛ kɔrɔ ka kara bɛ n kɔ ayiwa Momo an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo an b'u fo kosɛbɛ sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya kari wɛrɛ ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ladiriya la ni Ala sɔnna ma aw k'an bɛɛ